ne ko seliko bɛ cogo di seliko seliko y'a dannen koyi ala k'an si jɔ k'a kɔnɔ e ka selifini sera ka ban ne ka selifini bɛɛ de banna ja ne kɔni wala Allahu akbar a tɛ tɛmɛ kadi a bɛ kɔnɔ ka diɲɛ da ɲɔgɔn ye yɔrɔnin kelen tɛ yan kadi fɛn bɛɛ ti mɔgɔ nama ye cɛ wallahi jɔ kadi ti to ka kadi ni bɔra min kadi ti mɔgɔ nama ye wallahi a to ma e tɛ ne bɔra da kadi e ti miiri ti ta sida kadi fɛn bɛɛ ti mɔgɔ nama ye mun kɛra kadi ye mɔ wari ye para elle ne donne pas mo trouver a trouver ça ka sali wari minɛ i tɛna len fam sisan n'o kɛ ne ko mago bɛ warimisɛn dɔ de la kan ka seli warimisɛn ko tɛ a ɲɛ a fa ɲɛ ka warimisɛn ko tɛ i t'i da tugu wa e tɛ se k'i hakili sigi de k'a ka ko bɛ taa ni wana cɛma wala n ti kadi dan fɛ kadi c'est pas mɔgɔ ɲɛnama cɛ n'a yɛrɛ fɔra e ɲɛna k'e ne bɛ seli kɛ tan i lɛ kadi e bɛ da o la e nin ka wari minɛ mun na regarder moi ne bɛ nin ka wari minɛ ko n mago bɛ warimisɛn dɔ de la kan ka selimafini samara ni fɛngɛ ninnu dafa sa i sigi an ka nin ko ɲɛnabɔ ji ɲɛma jɔ i sigi b'i kɛnɛ wala n bɛna sigi do b'i kɛnɛ kadi c'est pas potable i nɛminɛ i n'a y'i kanna ko ye gogoro ye b'i kɛnɛ kadi i sigi wari min yɛrɛ tɛ bɛrɛ e yɛrɛ i bɛna n tɔɔrɔ o kama bɛrɛ tɛ mun ne b'a minɛ seli ma se fɔlɔ ni seli tɛmɛna o b'o kuma kɛ i ma wele yan o kama dɛ i tulo b'a la i ma wele yan o kama a minɛ ka na n'a yana don wa e ɲɛ bɛ selimafini dɔ de la ka na a to yen sa 30 000 gansan dɔrɔn i bɛna ale mɔgɔw e bɛna kasi de ya walahi bila 30 000 tɛ joli lo ne 7,000 de d'a ma walahi bila 7,000 de don i t'an ka wari ka tara a ka tɛ 30 000 ye kadi fɛn min e ti mɔgɔ na ye an k'o kuma bila ni seli tɛmɛna kɛ an b'o kuma kɛ an tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛma fatɔkɔrɔ don a bɛ mɔgɔ da ne kan ka taa so ka mɔgɔ da e kan mɔgɔ si tɛ bila ka di parce que e dennin fana ye kalaban ci nana voilà an ɲɔgɔn kuma an b'aw bɛɛ fo an faw an baw ni an ka émission man di an y'o de fɔ aw ye k'an tɛ sɛgɛn yɛlɛ kɔni o tɛ ka aw negela a tant que an ka émission man di bɛ yan n'o ye yɛlɛ waati ye n'o bɛ suit toujours Mali kunnafoni point TV la chaque lundi à partir de 18h kadi kan ɲuman b'i da i b'a kan an tɛ t'i ka lagasa in fɛ yen ne yɛrɛ t'a dɔn nin ye wotoro pusela de ye wa nin ye mun ye e mun ye e bɛ mun baara kɛ je suis dans la wotoro pusela a ka ɲi je suis dans la ni français bɔra min ɲininkali le mɔ ne ye français implicati don a ka girin ma quoi i t'a ayi e kuma e ka kalan danna min deuxième année na awɔ ni cɛ ni baraji i t'i sɛmɔ français fɔ i na ten sa dɛ ok yafa de ma awɔ ça va kan jumɛn min kan 0 e yɛrɛ donna anw ka nin kɛlɛ yɛrɛ ye fɔlɔ mais kadi de nɔ don kadi bɛ to ka mɔgɔ la retrouver a ka ɲi ale yɛrɛ kɛlen ko pli bɛ kɛ mɔgɔ min na an bɛ gɛn fɛn min émission tɛ ba e ɲɛna yan e bɛ t'i ta tɔ i bɛ taa kɛ kɛnɛ ma n'a daminɛ a tɛ se ka jɔ comme wa i nɛminɛ ne y'i ɲininka i bɛ kuma ne m'i ɲininka n'i kumana dɔrɔn n b'i bila kɛnɛ ma i ka émission tɔ i b'a kɛ da la i tulo b'a la ok c'est femme awɔ kadi ça va oui ça va kan jumɛn b'i da kan foyi tɛ yen ayiwa kadi an bɛna ɲininkali damadɔni tɛngu i la n'a tɛ kɛ baasi ye problème foyi t'a la e yɛrɛ n'i ka suurinu jagoya tɛ nin ka yala k'e ɲini yan caméraman i ɲɛ bɔ nin na sa ye i b'i ka caméra kɔfɛ i ɲɛ bɛ den na can kadi i t'i yɛrɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye dɔɔni i tɔgɔ n'i jamu Funɛ mɔgɔw ka kuma yan'an ka kuma daminɛ awɔ an bɛ sitanɛ gɛn ka bɔ an kɛrɛfɛ o ye tiɲɛ ye dɛ auzu bilahi mina sitanɛ rajim Funɛ ne tɔgɔ Kadijatu Samake awɔ bon i comédien tɔgɔ b'i la bon comédien tɔgɔ tɛ n na fɔlɔ n bɛ wele de ko Kadi voilà mais côté dɔw bɛ n wele fana ko Dija oui mais o kuma man di ye ka comédien tɔgɔ da i yɛrɛ la si a ka di n ye mais n kuma penser a la dɔɔni fɔlɔ i kuma penser a la n'i bɔra i bɛ comédien tɔgɔ ɲini i yɛrɛ la oui, mais kana junior da i kan dɛ i b'i ka tɔgɔ créer i yɛrɛ voilà o de ka ɲi e bɛ yɛlɛ mun na kana forcer sa e ma yɛlɛ personne ne yɛlɛ i ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna ka ɲɛfɔ cogo i tɔgɔ n'i jamu ne tɔgɔ Solo n jamu Sila Solomani Sila e ma dɔn e Sila la k'aw tɔgɔ tiɲɛ sa pourquoi i comédien tɔgɔ
Yugo. Yugo. E comédien tɔgɔ de ye Yugo ye. Donc i bɛ se marakakan na. N bɛ se dɔɔni. I bɛ se dɔɔni. Problème t'a la. N bɛ tila ka na i ɲininka marakakan dɔw la yan nɔ. OK. I bɛ ne dege marakakan na y'a mɛn. N b'i dege. Mais maraka wotoro poussé la ne tɛ m'a ye fɔlɔ. Diɲɛ kɔnɔ ko yebali bɛ yan. Dakan juguba. Bon an ka taa an ka poussé. Awɔ a ka ɲi. N bɛ segin ka na Kadi fɛ yen. Kadi. Yalima e donna nin baara in kɔnɔna na nin y'a san joli ye? Bon ne bɛ nin baara in kɔnɔ ça fait pas une année. Ne y'a daminɛ août passé. Août passé. Bon depuis e donna a kɔnɔ août kɔnɔna na fo ka n'a bila sisan na i ye gɛlɛya jumɛn ni jumɛn sɔrɔ a kɔnɔ? Bon a gɛlɛya i b'a dɔn diɲɛlatigɛ ko bɛɛ la gɛlɛya b'a kɔnɔ i n'a fɔ nɔgɔya b'a kɔnɔ cogoya min na. Ni gɛlɛya dɔɔni dɔrɔn de sɔrɔ a la o ye de yani n k'a daminɛ n tɛ se a ko kɛcogoya la i b'i kɛ tan i kɔ donnen bɔ caméra ma a bɛ tan tɔ des trucs comme ça sinon ni mɔgɔ min bɛ k'a kɛ a ma gɛlɛya foyi yera n na fo ni ye nkalon d'a la. Voilà merci beaucoup o diyara n ye bon Kadi depuis e donna a kɔnɔ i bɛ troupe dɔ de la i ni minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ groupe. Awɔ. I bɛ groupe dɔ de la aw ka groupe tɔgɔ? An ka groupe tɔgɔ Yɛlɛ Kɛnɛ. Yɛlɛ Kɛnɛ. Donc ni mɔgɔ y'aw wele aw ka t'u ka événement na aw bɛ taga? Sans problème. Sans problème. Voilà merci. Kadi yɛrɛ nisɔn ka di koyi i bɛna ne faga ni yɛlɛ yan koyi. Yugo e kana na to ka yɛlɛ mɔgɔw ka kuma la sa turu ma si mais i bɛ yɛlɛ mun de la? OK n t'a kɛ ko fila kɛ. Ça va? Oui ça va. Kan jumɛn b'i da? Kan rien. Kan rien. Oui. I b'a kan k'a ka sɛmɛ français fɔ ɲɛna o bɛɛ la jijalen don. Mais n tɛ se k'a dabila fɔlɔ o donna n joli la sa. O donna i joli la. Ayiwa an ka taa n'a ye i k'i jija dɔrɔn Victor Hugo ninnu kana wuli ka na n kan bisi yan. Yan kɔni ni kaburudenw man jan i kɔni b'o kalama. Yan kaburudenw man jan dɛ. Kuruba min bɛ yan fɛla fɛ. Ayiwa ni kuruba min bɛ yan fɛ yɔrɔ la u bɛ nin e de minɛ i t'anw a kɔni tɛ kɛ k'anw kɔni to yan nɔ. An bɛ sira yɛrɛ doublé kɛ. Ayi an b'a triplé de. Hugo. Naam. Kan jumɛn b'i da? Kan 0. An bɛ se ka ɲininkali damadamanin tɛngu i la n'a tɛ k'i ma baasi ye. Produit foyi t'a la. Hugo. Ne donna nin baara in kɔnɔ nin y'a san joli ye? Ne donna na ɲinan a san 3 de. A san 3. Donc 2018. I donna a kɔnɔ. Oui. Yalima depuis donna la i ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ a kɔnɔ? Diɲɛ baara bɛ k'i tɛ gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ a cɛ. N ye gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ yɛrɛ yɛrɛ de. Se k'i da don fitinin na k'o fɔ an ye yan. N bɛ se ka n da don fitinin na. C'est comme n donna o kumuni la n ye gɛlɛya min sɔrɔ a la o kun y'a kɛ wagati n t'a dɔn ni mɔgɔ min b'a kɛ n t'a dɔn ni mɔgɔ min na gɛrɛ ɲɔgɔn na ka kumuni kɛ n m'a dɔn mɔgɔ na n m'a dɔn minnu sɔrɔ cogo min na quoi. Mais alhamdulillah n ye mɔgɔ dɔ sɔrɔ a la quoi. C'est comme i n'a fɔ minnu bɛ comédie kɔnɔ u b'a ɲɛdɔn quoi. I m'a ye sinon n ka comédie kɛko fɔlɔ n yɛrɛ kelen de tun comédie kɛ quoi. N kelen tun b'a kɛ mais n yɛrɛ ɲɛ b'a la cɛ mɔgɔ dɔ bɛ yen comédie ka di mɔgɔ min ye ka wuli ka gɛrɛ u la walasa n bɛ se k'a ɲɛ sɔrɔ cogo min na quoi. Bon depuis e donna a kɔnɔ i ni troupe dɔ groupe dɔw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yan? Ni groupe dɔ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. O groupe tɔgɔ? O groupe tɔgɔ de ye Mande Comédie quoi. Mande Comédie. O b'an ka yɔrɔ kɛrɛfɛla la yen nɔ cɛ. Mais an groupe an bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais an mɔgɔ 3 de don quoi. Mais comme an mɔgɔ 3 ra ye cɛ kelen bɛ ale filɛ nin ale ye frigo baarakɛla ye. C'est comme u bɛ baara wɛrɛ la kɛrɛfɛ. U bɛ baara wɛrɛ la awɔ. I bɛ se k'a sɔrɔ scénario dɔ bɛ na i la a bɛ jɛ k'a b'a kɛ an b'a fɔ ka sini 10 heures u tɛ se k'o sɔrɔ quoi. Kelen bɛ o ta dɛ i n'a fɔ min bɔra émission laban na. Awɔ fɛngɛ Yarozo. Voilà. Ne n'o ani Sɛgɛ an mɔgɔ 3 de ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais comme an bɛɛ tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan an yɛrɛ kelen don dɔɔnin scénario wagati. Bon an y'a essayé ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka wuli ka se Zɛgɛtɛ ma quoi. Zɛgɛtɛ. Voilà ani Zɛgɛtɛ de ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sisan an gɛrɛla Zɛgɛtɛ de la quoi. D'accord. Mais yalima e ka baara in daminɛ la i somɔgɔw ye i sɛgɛn a la? O baara de hali sisan o gɛlɛya bɛ n kan parce que n somɔgɔw tɛ k'a fɔ o baara ko ye maraka ye c'est comme comédie ni fɛn na a man d'u ye cɛ mais n bɛ ka essayer k'u lafaamuya quoi. Mais o gɛlɛya kɔni bɛ n kan parce que an ka mɔgɔw tɛ k'a faamuya kosɛbɛ. Ne miirila o ko yɛrɛ la n b'a jɔ mais n ɲɛ b'a dɔn ko lankolon fana tɛ yen quoi. Courage t'ale bi quoi. I m'a ye. Ok. Kadi joli. Naamu fɛnɛ. Kadi. Yalima e donnen nin baara in kɔnɔ e ka mɔgɔw u ye a kɛra u ma degun ye yan? Bon an bɛ don min na i ko bi ni mama filɛ nin ye ni ne ko a ma n ko mama n ko nin de ka di ne ye fo n'a y'a sɔrɔ ni ani
an danbe ti ta sinon problème foyi t'a la ka côté la mais kɛrɛfɛmɔgɔw b'a dɔn ko kɛrɛfɛla entourage ni ninnu de ka kuma misɛnnin ka ca sinon ntɛnɛmuso dɔ yɛrɛ bɛ yen nɔ n fa ninnu ka lagari ale bɛ k'an soutenir très bien yanni n k'a daminɛ yɛrɛ fana ale tun ye mɔgɔw ɲini yɛrɛ minnu bɛ se k'an dɛmɛ n b'a fo foli belebeleba n b'a ka ye Namsa Samake fo Sogoni a ye n dɛmɛ trop mama fana filɛ nin ye ale ma problème foyi k'a la des fois i b'a dɔn wagati ka gɛlɛ hadamaden ma hali ni transport tɛ n bolo walima essence tɛ n ka moto la n bɛna taa tournage kɛyɔrɔ la mama bɛ wari bɔ a kunna ka di yan famille kɔni la problème tɛ yen mais kɛrɛfɛ kuma misɛnnin ninnu ni dun i b'o jate bi dɔrɔn i tɛ taa sinon ne ma degun foyi ye bon donc i bɛ comédie kɔnɔna la tu es comédienne donc e y'a école kɛ ya non ne ma école kɛ ne ka passion dɔrɔn pe de don mais e ma deli ka bila i kunna siɲɛ kelen k'e sigi ko n ka taa école kɛ i ma deli k'o fana bila i kunna n y'a bila n kunna n ye ɲininkali k'a la yɛrɛ mais mɔgɔw ko ma ko est ce que ko i na mɔgɔw bɛna sɔn ne ka taa école kɛ ko parce que k'u bɛ san 3 de d'i ma mais conservatoire bɛ yen o ye bac ye o ye bac ye comme ne ye bac kɛ 2015 donc u y'o kuma de fɔ ko san 3 ans tɛmɛna que est ce que u bɛna sɔn mais taa ɲɛɲini mɔgɔ tɛ mɔgɔ ka kuma jateminɛ i bɛ taga ye i yɛrɛ b'a ɲɛɲini i yɛrɛ ou bien mais problème tu es talentueuse courage b'i la wa nisɔn ka di i ka baara la fana merci voilà an tɛna gawakɛba in fɛ yen sa gawakɛba wotoropisila oui kan jumɛn b'i da ouais kan voilà Yuko oui yalima i bɛ baara in kɔnɔ i y'a école kɛ e y'a école kɛ ya ma école kɛ i ma école kɛ mais i ma deli k'a bila i kunna fana ko n ka taa école kɛ n y'a bila n kunna hali sisan an bɛ yɔrɔ min na a bɛ n kunna mais solution ye o solution min voilà mara min na solution sɔrɔ cogo min na ka taga quoi i ma ye parce que wotoro poussé ni école ninnu a ka gɛlɛ dɔɔnin quoi sinon hali sini a ka di ye ka temps dɔ sɔrɔ a kama ka taga ne yɛrɛ t'a dɔn e sera ka wotoro poussé ka 6000 dalajɛ 3000 dalajɛ cogo min na k'o di nin ma wallahi ka di an ka da sira ina mai an tila ka wari ko kuma an ka wari ko kuma bila wari dunna ka ban an tulorla d'a ma Yuko ayiwa i kanubagaw bɛ k'i lajɛ dɛ k'i k'u layɛlɛ i t'u layɛlɛ sa k'u layɛlɛ dɛ ok n y'a fɔ Kari donc n natɔla n bɔra Toute Afrique fɛ yen nɔ cɛ Toute Afrique tɛnɛmuso dɔgɔnin y'a fɔ yan ka Toute Afrique ka dengulu bɛ sinikɛnɛ sɔgɔmada fɛ i b'i gɛlɛya an ka taga kɔ y'a mɛn enjon i ma salwari minɛ nega an bɛ taga dengulu dira sugu dabila n ka mɔgɔw kana n'a ye k'u banna ko ni e mɔgɔ sugu de bɛ ɲɔgɔn fɛ i tɛ kuma sugu dabila e m'o dɔ kana ka wari minɛ ala kosɔn sa ne y'o minɛ kɛrɛfɛ de ne y'o minɛ yan an k'o bɛɛ to yen ka Toute Afrique jiginna dengulu ye sinikɛnɛ i k'i gɛlɛya an ka taa Toute Afrique ka dengulu la quoi i kelen ka t'o la ne ɲɛna ko ye monument ne tun t'a dɔn ko ye mɔgɔ i kelen ka taa o la e m'a dɔn ko ye monument ye cogo jumɛn ne cɛ denfaya taara k'a di kɔnɔba ma quoi y'a faamu ti yeli e la baptême do dɛ sinon c'est guerre wallahi a kɛlɛ tɛ bɔ foyi fɛ cɛ jaabi kɛ 4e guerre mondiale o sinon ne tatɔ tɛ dɛ taa ka tɛ n'a ma taa ka mɔgɔ langolo ko ka di cɛ yɛrɛ tɛ sɔn ka taa mɔgɔ ka dengulu kɛyɔrɔ la cɛ ni ma taa Toute Afrique ka dengulu kɛyɔrɔ la a maɲi dɛ cɛ ne bɛ taa n ka mɔgɔ sɛbɛnw de t'a la hadamaden ɲɛnɛmaw ne ta monument t'a la koyi a bɛ kɔnɔ ne ye ɲɔgɔnna de ya o kɔnɔ e tɛ malien e tɛ santé la o i kunkolo ma ɲi hali dɔɔni ne santé Kari ne santé ne ko de n k'i tɛ santé la i yɛrɛ tɛ santé la a ma ne ka nani mais i kami yɛrɛ de ma cɛ voilà je n'ai pas ça e bɛ dimi e bɛ taa mais ne nana a m'a fɔ ne sɛ kɛnɛ santé a ma k'aw bɛ ɲɛna santé est-ce que o ye nani de ye o nani ye kɛ o ye nani a y'i jɛ k'i santé i b'a fɔ k'a y'i nɛni ne bɛ maloya fune ma sinon e jaabi cogo ɲuman awɔ e bɛ maloya ne bɛ ka kuma fɛn fɔ nin ye e bɛ maloya ne ma diya ne e tun tɛ maloya ne ma e tun bɛ ne yɛrɛ minɛ ka ne fara ka di kan yan ne t'i fara ka da mais voilà mais mun n m'a bugɔ de kɛ mais komi fune tɔgɔ k'a ka fune tɔgɔ bonya quoi ayiwa n'i y'o fɔ voilà ok voilà Mali kunnafoni an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an ka faniw kɔ olu ma tilen k'an lajɛ ka si k'an lajɛ n'olu tɛ kɛ an tɛ kɛ fosi ye mais aw kana ɲinɛ an ka émission mandi n'o bɛ bila chaque lundi à partir de 18h kadi an ma sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an bɛ segin ka na i ma tuguni Kadi yalima i bɛ ka projet dɔ labɛn dans le futur théâtre domaine kɔnɔna na théâtre domaine kɔnɔna na bon dans le futur ne bɛ fɛ ka kɛ actrice de ye quoi actrice ɲɛnɛmanba yɛrɛ yɛrɛ k'i lakodɔn
y'a faamu bon dans le futur o de kɔni ka di ne ye voilà an bɛ don min na i ko bi ko wɛrɛ tɛ n kun na k'a fɔ ko n ye étude min kɛ ko n bɛna girin-girin o baara ɲinini ni fɛnw na non o tɛ n kun na n ɲɛ bɛ fɛn o fɛn na o ye n art kɔnɔna de voilà n bɛ se ka kɛ actrice ye cogoya min na i n'a fɔ ni n bɛ ka séries lajɛ n yɛrɛ sigilen bɛ content n yɛrɛ ma fo n yɛrɛ y'a série dɔw kɔnɔna na mais pourquoi ni casting bɛ kɛ e tɛ to ka taa kɛ bon ne tɛ bɔ a kalama de ne tɛ bɔ a kalama de sinon o bɛ to ka casting lancer donc mɔgɔ tɛ chance bɔ fan dɔn quoi n'i taara présenter la o bɛ se k'i ta série dɔ la o ye tiɲɛ n bɛna de informer o kan kosɛbɛ d'accord ala b'a bɛɛ nɔgɔya fɛn min ka di ye diɲɛ kɔnɔ i bɛ nafa sɔrɔ o de la il faut k'a ɲɛ n'ala sɔnna i bɛna nafa sɔrɔ a la inchallah ala ka dugawu minɛ amina rabi bon e bɛ na kumakan jumɛn b'i bolo k'a lase pour les jeunes futurs dans le domaine du théâtre kumakan jumɛn b'i bolo k'a lase o ma bon kumakan bɛ ne bolo k'a lase n ɲɔgɔnna jeunes ma ou bien denmisɛnninw a mana kɛ mɔgɔ mɔgɔ ye art ka di mɔgɔ mɔgɔ ye diɲɛlatigɛ la n'i ye fɛn o fɛn kanu i yɛrɛ bɛɛ di o ma kana kɛ n b'a la n t'a la n'i y'a kanu dɔrɔn i yɛrɛ bɛɛ di a ma a kɔnɔ ka dun i n'a fɔ i yɛrɛ b'a kalama cogoya min na mais o si tɛ mɔgɔ bali ka courage ta n'i ye courage ta i mago bɛ fɛn min na i b'a sɔrɔ i kana décourager dɔrɔn courage dɔrɔn ne bɛ se k'o de fɔ halisa u ka courage ta parce que ka di yɛrɛ ne mɛnna comédiens nɔfɛ n mɛnna boliboli ni fɛnw na comédiens nɔfɛ fɛn kun décourager mais n ye Zɛgɛtɛ wele don min na dɔrɔn a ko n ma ko problème t'a la walayi ala ka ɲi ala kira ka ɲi Zɛgɛtɛ ka ɲi ayiwa n bɛ foli belebeleba di Zɛgɛtɛ ma i b'a dɔn Zɛgɛtɛ fana de bɛ ɲa ne ma kuma caman walahi mɔgɔ min don mɔgɔ ɲɛnɛman ba foli belebeleba y'a ta ye ne yɛrɛ kɔni ni ne ye sigi yiri min kɔrɔ walima kogo min kɔrɔ n ko n bɛ Zɛgɛtɛ togo jugu fɔ dɔrɔn a bɛ bin et puis fana a tɛ n wele dɔwɛrɛ la ne dɔgɔnin kɔ a tɛ n wele dɔwɛrɛ la ne dɔgɔnin kɔ ne b'a wele grand frère a b'a fɔ ne dɔgɔnin a bɛ n kala amina yarabi hali bi ala k'an mɛn ɲɔgɔn kɔrɔ bɔtɔrɔ poussé la ne ko e bɛ bɔtɔrɔ sugu jumɛn de poussé e bɛ ji de feere wa ou bien e bɛ doniw de ta ou bien e b'a bɛn ne ye min sɔrɔ e b'o kɛ ne bɛ wotoro sen fila de poussé mais ne yɛrɛ farala a bɛ kɛ catégorie ye quoi ne m'i ɲininka o la ne ko k'e bɛ don ne ta wa e bɛ ji de poussé m'i ɲininka o la m'i ɲininka 3 wuru 4 wuru bon ne t'o si ta e bɛ mun ta ne bɛ ɲama de cɛ e bɛ ɲama ne cɛ voilà ne yɛrɛ hakili la n ko wotoro poussé la au moins sisan n'a yɛrɛ bɛ ji yɛrɛ feere la d'accord ɲama ayi ji tɛ ne intéressé o doni ka girin kojugu o de ye e yɛrɛ ka samara ne ma ne la ne ma n ta dɔn ka ɲama de la ayi ni ma taa ɲama na dɛ ni taara yuguyugu de la quoi e bɛ taa yuguyugu la tantɔ de yugu fali direct quoi i bɛ komi anw ka poubelle falen don an ka ɲamaminɛ falen don ayi an ka yɔrɔ ni an ka jan n tɛ se ka na i b'a fɛ kɛ n fa ou a bɛ kana moteur de bɛ ne na cɛ kana jigin la fo Bamakɔ kura ou bien yɔrɔ a ka quartier in dɔgɔ i t'i jɔ ne ka tila an bɛ Muntugu la de Muntugu la awɔ Bangineda sira la a ka jan e tɛ se ka taga yen a to yen n'a y'i ja kana taa yɛrɛ Yugo ni ma taa yen nɔ i tɛ seliba wari sɔrɔ ka di ne ma de ne bɛ poisson d'avril de la avril tɛmɛnen ko poisson d'avril ayi komi ne kun ɲinana poisson d'avril kɛ quoi sisan e bɛ k'i ta kɛ voilà n bɛ k'a kɛ quoi ja bɛ siran muso in ɲɛ koyi voilà Yugo naam kan jumɛn min o ye kan sɔrɔ i sɛgɛnna o ye ma sɛgɛn ayi moi je sɛgɛn pas toi tu sɛgɛn pas oui oui i bɛ si naga tile ala ti sɛgɛn pas i bɛ tile wotoro pousser ka si yɔrɔ ye cɛ i t'i sɛgɛn min kɛ dɔrɔn kuma dɔrɔn cɛ a wara ale dɔrɔn foyi t'a la an ka taa dɔrɔn foyi t'a la foyi tɛ yɔrɔ Yugo yalima i kɛlen don ka mun labɛn don n'a nataw la i ka comédie kɔnɔna na giri de ka mun labɛn don n'a nataw cɛ bamanankan yɛrɛ cɛ ne ko i kɛlen don ka mun labɛn i bɛ fɛ ka dɔw bɛ groupe créer u yɛrɛ tɔgɔ la awɔ ou bien dɔw b'a fɔ ko n bɛ théâtre bɔyɔrɔ dayɛlɛ olu bɛɛ bɛ yen nɔ yalima e kɛlen don ka mun de labɛn k'a bila ok bon n kɛlen de ka min labɛn a kora ci o de ye ne ye mɔgɔ sɔrɔ an ka jɛ ka baara kɛ o n'a nataw la c'est comme kuma ka gɛlɛn ma dɔɔnin kan maa dɔ m'a fɔ cogo min na kan i ma ye comédie kɔni ka di ye kosɛbɛ mais a ka di n ye ka ko kɛ min tɛ nin si ye quoi i ma ye ka mɔgɔw lanisɔndiya ka fɛn sɔrɔ a la c'est comme o n'a ɲɔgɔnna o kɔni ye n ka ɲini da ye quoi o y'i ka laɲini voilà o ye n ka laɲini ala bɛna bɛɛ nɔgɔya inchallah ala k'a bɛɛ nɔgɔya yalima i bɛ kumakan jumɛn b'i bolo k'a lase i ɲɔgɔnna comédiens ma
kuma bɛ n bolo k'a lase u ma ye cɛ o de ye mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ ka comédien kɛ u b'a fɛ k'a ɲini quoi o tiɲɛ f'i ka courage ni fɛn ta n'i ka kɛrɛfɛ kuma ni fɛn dɔ ye cɛ c'est comme diɲɛ baara o baara n'i bɛ don a la cɛ kuma sugu bɛɛ baara cɛ surtout kɛrɛfɛ mɔgɔ yɛrɛ de ka jugu quoi dɔw bɛ encourager dɔw b'i décourager cɛ mais minnu b'a fɛ k'i jija bɛɛ lankolon tɛ yen i kan k'olu de ka kuma lamɛn cɛ m'a fɔ n'i bɛ k'a ko ka ko wɛrɛ de cɛ sinon n'i bɛ k'a lawuli mɔgɔ layɛlɛli kama cɛ courage ni fɛn ta i ka mɔgɔ ka kɛrɛfɛ ko bɛɛ to yen cɛ c'est comme o de ka cɛ o de b'an sɛgɛn bi na cɛ ne yɛrɛ filɛ nin ye kuma bɛ hali sisan a kuma bɛɛ bɛ ka fɔ an ye cɛ comédie tɛ mɔgɔ la baara fɛn tɛ i danbe tɛ sɔrɔ fɛn tɛ yen nɔ cɛ c'est comme kana kuma ni fɛnw lamɛn quoi mɔgɔ layɛlɛla cɛ a ka di Ala n'a kira ye cɛ i ni Ala bɛnn'o kan a ka di i nana sɔrɔ mɔgɔ bɛ kasi i nana sɔrɔ mɔgɔ dusu kasilen de cɛ i b'a essayer k'a layɛlɛ cogo ɲini k'a laɲina wa cɛ o de y'a dama baaraje o cɛ i dun bɛ mɔgɔ layɛlɛ i bɛ mɔgɔ laɲina ko fɛn susu ni fɛn ninnu ka tɛmɛ c'est très important ou bien c'est quoi ça parce que tu sais dans la vie c'est mal vu quoi ni de ka ɲi quoi voilà mais bi ka français ninnu sansi ni ka bamanankan ninnu sansi to i k'u lajɛ ɲɔgɔn na y'a mɛn n bɛ to k'u corriger k'a lajɛ awɔ to i k'olu lajɛ sinon i bɛ ka dɔw contraire fɔ dɛ ne dun ye dissertation e tun bɛ 3 de sɔrɔ parce que hors sujet ye 3 de hors sujet o mbele si fɛn ne t'a dɔn i bolo a kɔni bɛ yen o ballon d'or yɔrɔ se dɛ o bɛ jumɛn de la ayi o tɛ i bɛ hakili to o ye ballon tan yɔrɔ ye nin ye classe kɔnɔna ta de ok voilà merci Yuku ayiwa Yuku mɔgɔw ko halisa u bɛ fɛ ka yɛlɛ dɛ u ko k'u bɛ fɛ ka yɛlɛ dɛ ni mɔgɔ b'a fɛ ka yɛlɛ o de fana ka di ne ye i ɲɛ bɛ Kadi yɛrɛ la Kadi yɛrɛ ko k'ale bɛ fɛ ka yɛlɛ ok n y'a faamu Kadi an di mɔgɔ la yɛlɛ cɛ ok donc parce que n yɛrɛ ka téléphone bɛ ka wa allo wa Yugo karango kwaro kor basin dano Yugo te ga kondir pousseur de nuna ene che malinde magali zernde magal lagine de maga burgine de maga che ali sita ne na to ka bo kana dila ne korrente fu de bena kare ko na kalinga de ka faga tin no fe harajila iche te ga kondir pousseur de nuna che kondir pousseur flati malinde ati burgina bido wala meme vi o yo ere che to kana pousseur la la kada na mugu parce que malinde maga che wala ntolo wara che reso dingewo wala ma fiɲɛ na quoi ne ni kondir wala to ka kondir pousseur de nuna yɛrɛ cɛ ne ni kɔrɔn defu de bɛna sira la yɔrɔ cɛ mada a bɛ kana Kadi de fɛ ou bien a bɛ kana mada na wala ok n y'a faamuya wala awɔ k'an bɛn o de kun do quoi ok Kadi k'i k'a ɲɛsigi komi e n'a bɛnna an mɔgɔ an ma bɔ de ayi a y'a fɔ ne sira fɛ de cɛ k'i k'a ɲɛsigi ayi jɔ k'a ɲɛsigi min a b'a sɔrɔ a bɛ na émission kɛnɛ kan ko Kadi k'a ɲɛsigi ok a mangani yɛrɛ bɛ ka na e ma fili fiyewu e ma fɔ k'a bɛ ka na yan nɔ dɛ k'a bɛ ka na e ye sisan komi a bɛ ka na yan e b'i sigi k'a kɔnɔ ne ni Kadi anw bɛ taa so ayi mais a ma mobili sɔrɔ fɔlɔ ka na o a ma mobili sɔrɔ fɔlɔ ka na sinon a bɛ na walayi nka e n'a bɛnna kɔni ne n'a bɛnna tɛ dɛ e n'a bɛnna sira ne n'a bɛnna gitɔrɔn da la a kun bɛ ka taxi tigiw bɛ ka ban ka taa e mais Yugo e bɛ maa sɛgɛn e n'o bɛ bɛn cogo di e bɛ tila ka n'i sigi anw camancɛ la tantɔ e Yugo mais ne n'a bɛnna ne ma gɛrɛ a la o kɔrɔn defu fila a ko k'i k'a ɲɛsigi a ko k'a bɛ ne de f'i ɲɛna mais a ma mobili sɔrɔ fɔlɔ i ɲɛsin an fɛ sa i ɲɛsin an fɛ voilà ne bɛ ka ɲɛsin de caméra yɛrɛ bɛ ka siri ɲɛ o depuis ko k'e n'a bɛnna sira la caméra yɛrɛ jɔ de kama e sera anw ma tantɔ ne dabali banna o mais e tun bɛ boli de la ayi ne parler pas n yɛrɛ bɔra ɲamajɛra la ka n swag dɔrɔn cɛ ne ka swag ne yɛrɛ donc ne ye swagelen ne voilà ne swag automatique de i ka valise ju de ye nin ye tantɔ ni de y'a da ye a ka fɔnde valise ou bien e tun hakili la k'i ni Kadi de bɛna bɔ wulila ka n pari walasa ni Kadi bɛ se ka bɔ Kadi i kɔsi de ouais wotoro pusela dan gogoro min b'i kan na ni jɔlɔkɔ ye o ye jumɛn ye est ce que ɲɛko tɛ ne e bɛ gongoro dɔ kɔni tɛ a bɛ fɔ nin ma ko vɛsɛ i cuci ten vɛsɛ i cuci vɛsɛ i cuci a bɔra min nin bɔra anglais direct de anglais direct voilà non il parle là merci pour le dérangement voilà an kanubagaw an y'o de fɔ ye k'an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an bɛ Mali kunnafoni teleso de la an ka kɛnɛ man di n'o ye yɛlɛ waati ye n'an ka émission n'o bɛ bila chaque lundi à partir de 18h nin tun y'an ka émission dɔwɛrɛ aw kana ɲinɛ dɛ ayiwa nin t'a bannen dɔwɛrɛ bɛ nalen min nin tɛ kelen Kadi an tɛ yɛlɛ an ka yɛlɛ Kadi mun kɛra yɛlɛ an ka yɛlɛ
Voilà. E fune. Ah. Kore ma contaminé yɛrɛ. Ah, ne t'a dɔn dɛ. Ne ka mabɔ la. E bɛ mabɔ wa? Bye bye.